kene kai aw ka baara fanga ka bo tile kɔnɔna na mobile be jɔ mobile dɔw be taa nka min ye sɔrɔ ko ye est ce que a ti jouer aw ka sɔrɔ kan mobile bɔbali a joona bon o bɛ jagoya dɔ bɛ jouer sɔrɔ kan kuma tɛ minnu bɛ fɛn wɛrɛ ta minnu tɛ bolimafɛn minnu tɛ taji ye ouais a bɛ jouer bɛɛ kan parce que n'i y'a jateminɛ bi rotation tun bɛ kɛ cogo min na a tɛ k'a kɛ ten bilen i n'a fɔ sisan dɔrɔn mobile mun bɛ na ka na jɔ Kayi ka tile joli kɛ ka kunɲɔgɔn joli kɛ bon kɔni b'a dɔn kɔni k'o bɛ dadigi jamana sɔrɔ la a bɛ na ni gɛlɛya ye maa mun ye kibaruya sɔrɔ ko Kayita labɛn bɛ sen na ko tile filɛ na k'u kan ka bɔ oui Kayita labɛn bɛ sen na hali kɔsan na an ye dɔw labɔ o an ye caman labɔ o mais u nana u nana sɔnni kungo cɛ parce que problème bɛ yen bi an ka tiɲɛ fɔ anw bɛ ka baara kɛ an ma ban baara ma anw sɔnna faso nin ye anw sɔnna jamanatigi ye anw tɛ politique mɔgɔ ye anw tɛ président ko dɔn anw tɛ gouvernement ko dɔn an ye baarakɛla de ye kɛnyɛrɛ ye o anw b'an ka patron de lajɛ ka baara kɛ mais n'i kan ka baara kɛ i n'a fɔ sisan sara bɛ cogo min na bi n'i ye Kayi problème gɛlɛya bɛ Kayi bi o ye sira nin de ye o Kayi sira yɛrɛ de man ɲi sira yɛrɛ de tɛ yen sira tɛ Keɲeba sira tɛ Kayi o ma a bɛ ka boli dugukolo jalan de kan kan mais ni convoi yɛrɛ wula ni sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an wula ka na mobile bɛna se yɔrɔ dɔ la tuma dɔ mobile bɛ kale ka jɔ taga yɔrɔ tɛ yen sobarikɛ yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ min a t'a dɔn dɔw yɛrɛ bɛ don bɔgɔ la dɔrɔn n'a tɛ ɲɛ dɔn a bɛ bɔ ka bin n'ale bɛnna sira tigɛla a bɛɛ bɛ jɔ fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a bɛɛ bɛ to yen o sɔrɔsiw bɛ fɛrɛ ka taa ni mun bɛ ɲɛfɛ donc ce qui veut dire que hali lakanabaliya in yɛrɛ kɔfɛ gɛlɛya yɛrɛ sira yɛrɛ de goudron tɛ yen goudron de tɛ yen o de la a bɛ tile 7 kɛ sira fɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ Djiboli ka se Bamakɔ yan n ko sira yɛrɛ de tɛ kaso n bɛ min f'i ɲɛna i t'a dɔn i bɛ taa an bɛ siraba bila anw yɛrɛ chauffeur an ye sira bila ka siraba min bɛ yen an bɛ bɔra k'a bila ka taa sira wɛrɛ de créer bin kɔnɔ ah donc aw ye sira yɛrɛ to yen pewu ka créer bin kɔnɔ ka kɛrɛfɛla sira dɔ dilan bin kɔnɔ sa a bɛ se ka tɛmɛ an bɛ tɛmɛ min olu bɛ yɔrɔ dilan o yɛrɛ ye mais o bɛɛ n'a ta n'i nana ka na se tuma dɔ i bɛ bloqué parce que aw fana ka girin doni caman doni ka girin ah mais n'an ma caman ta mɔgɔ bɛ jɔ a la minɛ hali sira min filɛ nin ye n'an bɛ min nɔfɛ Kajana sisan de Ɲuguni à Kajana de Kajana jusqu'à Kɔlɔnjɛba sira yɔrɔ dɔw tiɲɛnen don ni samiya donna sisan mɔgɔ b'a miiri ko ravitaillement bɛ kɛ a tɛ kɛ o fana sira tiɲɛnen don wa mais sira sɔgɔsɔgɔla ye ka na kɛ jigin kɛ fan bɛɛ fɛ ne y'a filmer ka fɛn bɛɛ kɛ k'a ci mɔgɔ tɛ se ka fɔ ne ma k'u ta kalama o an bɛ ka Ala deli wa an m'a fɔ mɔgɔ si fana ye ko an tɛ baara kɛ dɛ an ko les points noirs soulignés point noir ye jumɛn ye an b'o fɔ bamanankan na pour que mɔgɔw k'a faamu point noir ye yɔrɔ mun man ɲi yɔrɔ mun tiɲɛnen don kojugu i y'a faamu u ka fɛɛrɛ kɛ k'olu datugu a ma fɔ ka goudron da la dɛ ah dingɛ bɛ yɔrɔ min na k'olu dingɛ bɛ yɔrɔ min na an ma fɔ mɔgɔ si ka goudron kan dingɛ bɛ yɔrɔ min na an k'o yɔrɔ ninnu geren yaasa samiya la aw ka se ka baara kɛ voilà ne y'olu gerenna sisan i b'a ye dɔrɔn a garatila dɔrɔn ka yɔrɔ nin geren dɔrɔn hali n'a poussière la mɔna an bɛ boli a kan n'o dun tɛ kɛ dun o de y'a la gɛlɛya yɔrɔ ye sisan mais nin tɛna na ni degunba ye wa parce que n'aw tɛ bouger anw tɛ feerefɛnw sɔrɔ min ye maaw ka taa ni ka segin minɛnw sɔrɔ baloko ta na sira fɛ a bɛ na ni gɛlɛya ye parce que samiya dontɔ fana don sira man ɲi Kasum o gɛlɛya kɔni o wajibi de ye o parce que ne b'a dɔn ɲinan samiya mana daminɛ yɔrɔ min na dɔrɔn hali n'an ma fɔ mɔgɔ ɲɛna ko baara jɔ i bɛ baara jɔ o ye diyagoya ye o i tɛ se ka taa mais la première sécurité la ne mɔgɔ bɛ sécurité fɔ sécurité fɔlɔfɔlɔ ye sira de ye o mɔgɔ bɛ ɲinɛ o de kɔ o sécurité fɔlɔfɔlɔ ye sira de ye o n'i y'a mɛn ko sɔrɔsi bɛ taa intervention kɛ sira de bɛ yen o n'i y'a mɛn ko wayi ko banabaatɔ wulila ko wayi ko a kan ka se a seyɔrɔ la joona sira de bɛ yen o maa bɛ fɛn fɛn fɔ n'i y'a mɛn bi i b'a fɔ ko wayi ko le moyen de transport le plus sécurisé ko c'est l'avion mɔgɔ b'a sécurité jateminɛ jumɛn de la n ko parce que a bɛ sanu dugujɛ de est ce que ale tɛ a tɛ don dingɛ na a tɛ don foyi la o o de kosɔn aw ka sécuriser len don sinon dɔwɛrɛ tɛ o mais Solibajɛ e yɛrɛ bɛ se ka nin faamuya cogo di e ye min fɔ tile 5 citerne 1000 ani kɔ o tile 5 kɔnɔ o citerne 1000 ka ban Bamakɔ kɔnɔna yan fana maaw bɛ kule la ani Mali fan bɛɛ ko gasoil tɛ e yɛrɛ bolo gasoil sɔrɔbaliya in kun ye mun ye bon o de kan ka ɲɛɲini sisan parce que moi je trouve ne tɛ se k'a faamu cogo si parce que a kɛmɛ yɛrɛ anw yɛrɛ b'a bori anw yɛrɛ bɛ ɲini ka décourager hali sɔrɔsiw b'a convoyer comme olu tɛ ordre ko ye sinon n'i y'ale y'olu ɲininka olu yɛrɛ bɛ décourager parce que e bɛ baara min na n'a fɔra ko e fa ni ba ou bien dɔgɔ ni denw
ko alisa aw bɛ ka aw yɛrɛ di ka fɛn bɛɛ kɛ ko alisa ko jamana kɔnɔ k'a b'a fɔ ko ça ne va pas e yɛrɛ bɛ ɲugu yɛrɛ la o. a bɛ n'a fɔ i ti ka i bɛ ka sanjikɔrɔ wɔsi kɛ sa. o sanjikɔrɔ wɔsi don anw chauffeur yɛrɛ t'a dɔn sisan fɛn min don an bɛ taa ta ka na n'a ye an b'an bolo jigin an bɛ ka taa su ni tile ka na wa a bɛ taa min o ka fɛn fɔ an bɛ fɛn min faamu. aw kɔni bɛ na n'a ye. an bɛ na n'a ye. aw ma jɔ don kelen aw ma ban don kelen aw ka chauffeur bɛɛ bɛ ka na ni fɛnw ye. hali sisan hali bi sɔgɔmada an ye convoi min bɔ a bɛ taa plus de 800 véhicules. ka bɔ Kajana ka na. ayi video min taga la. video minnu segira ka taa. min taga la olu bɛ taa sari olu bɛ na min. u bɛ na yan de. voilà donc o ka fɛn fɔ an ye dɛ fɛn mun de bɛ ka empêcher fɛn jumɛn de don. ayiwa minisiri ale ni juraw ye lajɛ kɛ bi. a ye fɛn fila fɔ a ko a fɔlɔ ko taji bɛ taa jigin yɔrɔ dɔw la k'olu tɛ yɔrɔ ye taji kan ka jigin yɔrɔ min ko fo ka kɛlɛ k'o ban a ko a ka filanan na ko degun filanan min ale yɛrɛ bɛ min dɔn o ye mini minnu bɛ yen n'u yamaruyalen tɛ n'u bɛ taa taji feere u ma e yɛrɛ bolo est-ce que olu fila sen bɛ nin ko in na wa. o sen b'a la kɛ parce que n bɛna o de f'i ɲɛna adamaden dɔw bɛ yɛrɛ gɛlɛya de ka olu ye dɔw ta tɛ jamana ko ye dɛ dɔw ta bɛna fɛn de sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ ala de deli gɛlɛya yɛrɛ kana jamana kɔnɔ olu ka fɛn sɔrɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan ni gɛlɛya min bɛ yen dɔw de bɛ k'i profiter nin gɛlɛya nin fana fɛ ka kɛ fɛntigi ye mais olu mago tɛ jamanadenw de la donc nin fɛn ninnu bɛ se minisiri ye min fɔ o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ dɔ ye o. a y'o fila de fɔ su in na. voilà parce que sisan ko fo ka fura ɲini o de la ani fana u ka mɔgɔw yɛrɛ u ka da citerne kan ka taa n'u ye station kɔnɔ komi u tun b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen a ko k'o fana kan ka kɛ a kɛcogo la. wa fɔ olu fana mun bɛ da citerne kan ka taa f'olu fana ka sɔn n m'a f'i ɲɛna ko jamana nin tiɲɛnen don wa kasun bɛɛ bɛ nafolo de fɛ o. han. ni ye min dala kan ka taa n'a i taara ka taa ale yɛrɛ bolo tɔrɔ min k'a d'a kɔ ye n'ale sɔnna i ta ma ale b'a ta minɛ ale b'i kɔ don de o. o de la citerne caman tun tɛ ka ye station na. voilà donc baara in kan ka kɛ cogo min na fo tu sais que jamana ye jamana de ye. sariya n'a bɔra jamana kɔnɔ a kan ka kɛ jamana. ɲɛmɔgɔ kan k'i jɔ a ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ la. a banna. i ye min fɔ a ka lawaleya i yɛrɛ ka wuli k'i jɔ fana k'a sɛgɛsɛgɛ. o de bɛ kɛ. mais n'i ye mobili di sisan ko wa ko karimasina da mobili kan ka taa e ye ɲɛmɔgɔ ye dalen bɛ e ko nin ka taa n'a ye ale mana taa ko dɔ kɛ ko dɔ kɔnɔ y'a dɔn ça ne peut pas continuer comme ça ça ne se comprend pas. ayiwa maa caman ko aw sinakɔrɔ aw jɔyɔrɔ ka bon sabula min ye donibaw ye a b'olu ta a bɛ balow ta a bɛ tajiw ta bi na a bɛ taa port minnu na ka caya kosɛbɛ o ye Dakar Abidjan Cotonou ani Lomé yalama gɛlɛya de bɛ sɔrɔli ko la wa ou bien gɛlɛya jumɛn de sira yɛrɛ kan aw yɛrɛ bolo bi. an ka gɛlɛya min bɛ sira kan bi o dan ye sarako nin de ye kaso n b'o de f'i ɲɛna sira de tɛ yen. n bɛ min f'i ɲɛna Kɛɲɛba sira tɛ yen Kayi sira tɛ yen. kɔrɔlen dɔ ko aw tun bɛ nin kɛ tile joli kɔnɔna na ni sira ka ɲi. ni sira ka ɲi mobili ni sarila ni i nana ka na se Kayi n'i ye dédouanement kɛ n'u y'u labila 16 heures a bɛ fɔ tuma o tuma ko 5 heures 6 heures cɛtuma bɛɛ bɛ don Bamakɔ. awɔ fo ko ne y'a f'i ɲɛna. ɔ sisan dun. sisan kɔni n bɛ min f'i ɲɛna. ko n'Ala faral'i kan sisan. sinon i bɛ Ala de deli yɛrɛ ɲuman ka don kɛ Mali chauffeur bɛ yɔrɔ min na bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔ ninnu b'an kan sira yɛrɛ b'an kan sira yɛrɛ ta ka jugu ni bɛɛ lajɛlen parce que e yɛrɛ t'a dɔn n bɛna ɲuman bɛna se wa n tɛna se i bɛna don dingɛ kɔnɔ dɔrɔn mobili bɛ bɔ ka bɛn n'i ye c'est ça le problème aujourd'hui sirako de y'a a problème yɛrɛ gɛlɛman ye sira tɛ yen. ayiwa dɔw fana ko min ye tajiko ye ko essence bɛ yen gasoil tɛ yen komi ko yalama gasoil dili tɛ ka kɛ ka ɲɛsin dɔw ma ka mɔgɔ dɔw to wa. bon n b'a fɔ nin ko nin baarakɛyɔrɔ belebeleba dɔw. bon hali n'o bɛɛ bɛ kɛ kɔni tu sais que n bɛ k'o de fɔ ni nin sen mobili 700 donna baarakɛyɔrɔ belebeleba mana kɛ cogo o cogo n'a y'a ta la en intervalle de 5 jours a man ka se ka. ni mobili 600 donna mun b'a bali ko wa ko a tɛ ye station na donc ka fɛn de fɔ an bɛ min faamu a baarakɛlaw yɛrɛ an bɛ mun yɛrɛ an bɛ nin ka décourager tu sais que chauffeur an b'an yɛrɛ ɲininka de. mɛ a fɔra ko kɛrɛfɛ feere fana ka ca la dɛ ko sugu caman de bɛ yen sugu dogolenw pompisiw tɔgɔ bɛ fɔ a la station gérant tɔgɔ bɛ fɔ a la station ɲɛmɔgɔw tɔgɔ bɛ fɔ a la min ye mobili minnu bɛ taa ta douane yɛrɛ la ka n'a feere k'u bɛɛ lajɛlen bɛ donnen don sugu jugu kɛrɛ sigili la jamana kɔnɔ. mais ni contrôle tɛ ko la olu ko ninnu bɛ kɛ o sinon n'i ye contrôle yɛrɛ minnu kan k'u ka baara kɛ olu de bɛ taa k'u ka baara kɛ. olu tɛ k'u ka baara kɛ n tɛ k'o de kuma f'i ɲɛna ne kan k'e contrôler e ni ne tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ne ka mun b'a la.
Atara mata o te ka ça c'est pas un problème maintenant. Station no be Bamako no kalo saba gasoil kele ma jigu ka. Sinon ni jamanatigi y'a fɔ sisan k'a fɔ station fɛn filɛ Bamako mobili fɛn donna essence n'a gasoil o k'a répartir a station ni bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ k'i jɔ k'a suit a k'a jigin a k'a feere. A bɛ ɲɛnabɔ. Depuis dépôt la depuis mobili min donna a dadɔnnen don ba kɔfɛ ba ɲɛfɛ station fɛn bɛ a bɛɛ ka ravité a bɛɛ ka jigin a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ min na an bɛ bɔ o kɔnɔ. Sɔgɔ yɛrɛ bɛ sɔn ka jigin yɛrɛ parce que a bɛ caya an bolo ka tɛmɛ kɔrɔlen dɔ kan mais e yɛrɛ bolo bi aw minnu bɛ Sinakɔrɔ kɔnɔna na surtout chauffeurs tiɲɛ don aw y'aw wuli ka jɔ kɛ nin waati laban in na jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ minnu ta ka ɲɛsin aw ma hakilina ye jumɛn ye o la parce que an ye k'a fɔ k'aw ka dɔn minnu fatura hali kɔsa in na jamanakuntigi ye saga ni fɛnw di seli ɲɛkɔrɔla la pipiw n'o ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu faw fantanyana olu dɔw taara ka fara pipi la nation kan labɛn fana bɛ ka kɛ fana aw ka convention ko nin ka sigi sen kan k'o bɛ cogo di nin wagati in na. Bon an kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo a ye nin waleya mun kɛ a diyara anw ye kosɛbɛ ani mun yɛrɛ fatula n'u y'o don don pipi nationaliw la a ye baaraba kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na sisan yanni an tun ka se nin yɔrɔ na yen ni nin convention ko de tun waleyala i b'a dɔn n'i y'a mɛn ko an bɛ taa fɔ jamana ko ka mɔgɔ don pipi national la o y'a ye mobilitigiw de ma aw inscrire INPS la o so ni mobilitigi ni mɔgɔ ta la chauffeur ni inscrire no INPS la INPS bɛ den ta o INPS bɛ den ta o de y'i ka assurance ye o accident mana kɛ nin ye fɛn mana kɛ nin ye INPS b'i jɔ n'a ye mais n'o tɛ kɛ jamana min kɔnɔ dun donc jagoya an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ de ye o ni ko min kɛra an bɛ taa da jamana yɛrɛ ɲɛkɔrɔ k'an dɛmɛ a la o. mais est ce que convention ko in sen na a bɛna sigi sen kan ka ɲɛ a taabolo ka ɲi. convention ko nin taabolo ka ɲi mais a bɛ ka temps de ta parce que moi ne tɛ k'a faamu sɛbɛn min don a waliyala a yɛrɛla k'a fɔ a ni kɛli ka kan mais ni fɛn min ni kɛli ka kan ka ban sariya dɔ la tan moi j'ai dit il y a un décret qui est là qui dit que la carte d'affiliation du compte à la sécurité sociale est un document de transport o ko waliya dɔrɔn n'o tɛ mɔgɔ min ka mobili kɔnɔ dɔrɔn i sen bɔra la o. aw yɛrɛ y'o fɔ siɲɛ caman y'a minɛ. an y'o fɔ siɲɛ caman. ne yɛrɛ bolo y'o de ta k'o de ɲɛnabɔ ko pour que aw ka se a ko ka se ka teliya. olu ye min ta u y'a yira k'a fɔ ko wa ko u bɛ ka labɛn mun kɛ an bɛ k'u lamɛn sinon ne ɲinɛ ko le décret présidentiel là c'est un décret présidentiel le gouvernement c'est une continuité et ni ko min fɔra ka ban ko wa ko nin de ye sariya ye a bɛ kɛ sariya de ni mɔgɔ min m'a waleya i ka mobili kɔnɔ la carte d'affiliation n'a t'i ka mobili kɔnɔ a fɔra ko mobili document de don. a tɛ i man ka tɛmɛ mobili man ka boli. mobili man ka boli ni carte grise t'i ka mobili la i bɛ taa min ni assurance permis la i bɛ taa min ni visite permis la i bɛ taa min a fɔra ko carte d'affiliation n'a tɛ mobili min na mobili cahier kɔnɔ ko wa ko mobili man ka boli mais munna mobili bɛ boli munna o kuma tɛ fɔ. hali nin waati nin kɔnɔ an filɛ nin ye sa depuis nin ko ninnu daminɛ parce que an tɛ se k'a fɔ ko prime de risque le chauffeur m'a déjà risqué sa vie depuis lors a ye permis ta don min na ka don mɔbiliba nin kɔnɔ ça c'est un risque c'est un travail risquant o ye an ka hakɛ dɔ ye mais a risque bɛ ta mun de kan INPS de kan u kan ka mɔgɔw don INPS la o la olu bɛ i jɔ n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ni ye accident ko fɛn fɛn y'i sɔrɔ ni ko fɛn fɛn y'i sɔrɔ accident de travail o. mais e yɛrɛ bolo munna minnu bɛ ka ban ka aw don INPS la aw chauffeurs don INPS la munna. mais jamana de tɛ wa jamana yɛrɛ de don kɛ si l'INPS qui est là moi je trouve qu'ils sont pas compétents fɛn min kan ka ɲɛ aw ma. a kɔni bɛ wari la don u kun. fɛn min kan ka wari la don i kun a tɛ ka o nana yir'i la k'a fɔ ko anw bɛ an t'aw ka sariya kɔnɔna na an bɛ ka baara kɛ an tɛ k'an ka hakɛw sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ a y'a f'u ɲɛna k'an t'aw ka sariya kɔnɔna na yaasa an bɛ se ka balo cogo min na k'an ka baara kɛ an la hakili latigɛlen o kan ka kɛ olu yɛrɛ bolo sababu ye parce que aw ka ca cogo min n'aw donna INPS la a bɛ sɔn ka u bɛ bugulen sɔrɔ a kɔnɔ. a bɛ bugun kɛ a bɛ bugun parce que an ka ca mais n'i y'a ye k'olu t'o kɛ non on comprend pas aw ko jamana sariya de don. mais est ce que aw ni gouvernement ka sigi ka fɔ laban ninnu na o y'a kuma fɔ k'a bɛ na kɛ yan. o ko a ma k'a bɛ kɛ. o ko a ma k'a bɛ kɛ o ko ma bɛ na dispositif dɔ bila en place pour que a ko k'a kɛ. an kɔni n'a fɔ aw yɛrɛ ni gouvernement bɛnna fɛn minnu kan a caman teliyara ka o yɔrɔnin de sumayalen don. o yɔrɔnin de sumayalen don halisa anw yɛrɛ ka militants yɛrɛ filɛ waati bɛɛ u bɛ kuma
u b'a fɔ ko nin bɛ kɛ don jumɛn nin bɛ kɛ mais an b'a ɲini mobilitigiw yɛrɛ fɛ u yɛrɛ k'u ka responsabilité moi je dis d'abord merci bon comme société tɔgɔ fɔ ninnu voilà bon d'accord donc an bɛ Toguna fo an bɛ GDCM fo an bɛ se ka voilà an bɛ se ka Serwal fana fo parce que voilà Suwati fana ye dɔw fana kɛ i y'a faamu voilà mais il faut que Mali voilà Mali mobilitigiw yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko ka mɔgɔ inscrit a b'ale yɛrɛ lafiya ka tɛmɛ inscrit baliya kan et parce que quelqu'un qui n'est pas inscrit qui fait 20 ans chez toi n'a wulila ka droit nɔfɛ sariya la don min na i bɛ sɛgɛn dɛ i bɛ sɛgɛn mais n'i y'a inscrit ka ban e yɛrɛ bɛ lafiya ale yɛrɛ bɛ lafiya bon chauffeur yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na bi malgré nin bɛɛ bɛ kɛ an bɛ souhaiter dɔw fo n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka taa yɔrɔ jan dɔw bɛ yen bi oui u bɛ ka prime de récompense parce que an tɛ se ka fɔ prime de risque c'est des primes de récompense le prime de risque là ça doit se reposer l'INPS ni INPS ma mɔgɔ don INPS kɔnɔ e bɛ taa i ka vie risque k'a fɔ k'i bɛ taa prime de risque mɔbilitigi jumɛn fɔ k'a b'a d'i ma mɔbilitigi jumɛn bɛ se k'e ka vie garantie mɔbiliboli depuis an y'a daminɛ don min na c'est un travail qui est risquant donc i bɛ inscrit INPS la de n'i inscrit INPS la i b'a ye i ko ko mana i sɔrɔ hali n'i sara ou bien ni yɔrɔ dɔ karila ou bien n'i sen tigɛla INPS b'o assurance d'i ma i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye hali n'i sara i ka denw o tɛ ɲɛ kan bon maintenant an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ nin ye sisan an bɛ k'a ta ka na mɔbilitigi dɔw bɛ yen o ka sira t'a la o même ka chauffeur récompensé o tɛ se la ka kɛ il peut pas il y a plusieurs opérateurs économiques et les transporteurs qui sont là o tɛ se k'u ka chauffeur ka récompenser k'a fɔ i ni cɛ i ni baraji vraiment nin baara bɛ yɔrɔ min na ou bien an ka situation falen comme aw yɛrɛ bɛ degun kɔnɔ aw bɛ jatigɛ wale b'aw la aw bɛ ka taa nin don o don ka na vraiment nin jala an ka nin d'aw ma a tɛ se o munna dɔw tɛ se sinon n bɛ se ka société dɔ f'i ɲɛna sisan Seliba nin ɲɛkɔrɔ la a ye plus de 250 000 francs d'a ka chauffeur ma Chelsea an bɔra o ta kalama n kɔni ma tɔw ta mɛn ale y'o kɛ a y'o di chauffeur ma ko ka a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a y'o kɛ o u bɛ mɔgɔ nisɔndiya baara la donc u bɛ mɔgɔ nisɔndiya baara la mɔgɔ kan ka mɔgɔ nisɔn ni waati gɛlɛya nana a ye mɔgɔ a bɛ hakili to baara a ma fɔ i ka caya sa donc a bɛ ɲini ka na kɛ i b'a fɔ gouvernement yɛrɛ bɛ ɲini ka na fisaya o ma n'aw yɛrɛ ka patron ye sa kɛ mais gouvernement ka fisaya ma kɛ parce que an bɛ kule gouvernement nɔfɛ an bɛ min ta dɔn an b'o de fɔ parce que n'i y'a kɛ chauffeur ye chauffeur b'o de fɔ n'i y'a ma min ta fɔ an b'a bɔ a kalama de c'est ça c'est notre même mobili don a ka chauffeur ma ka juru don la ka na tila ka na fɔ ko bon ko wari tɔ min tora ko n yafala ko bon ko n ye mobili da ko a filɛ a papier n'a fɛn filɛ i ta don an b'o fɔ o ou bien Seydou ale ka ɲi maa caman ko an ma ko n'an bɛ Tajugu kuma fɔ k'an dan ye Bamakɔ ye ko bɛɛ ka kule bɛnnen don Bamakɔ ma o tuma togoda ninnu ni marabolo kɔnɔnaw la aw bɛ taa yen cogo di o labɛnnen kelen don cogo di bon sisan i b'a dɔn région de bɛ yen n kɔni bɛ min dɔn mobili fɛn fɛn bɛ bɔ Sikaso o b'olu conduit fɔ Moti Kucala yɔrɔ ninnu na ka taga dɔw bɛ na yan o b'o bɔ yan ka taa n'u ye Segu bon Tajugu yɛrɛ gɛlɛya ye min ye bi i kɔni b'a dɔn jamana in bɛ yɔrɔ min na degun bɛ jamana in kan bɛɛ b'a dɔn ka taa ni taji ye wo kɔnɔna ninnu dɔ la tuma dɔ a ma nɔgɔn o taji ninnu yɛrɛ bɛ taa tuma dɔ la a yɛrɛ kan ka taa dugudenw ma yɛrɛ a kɔmanialen b'olu ma n y'o de fɔ hadamaden n'i nata bonyana kojugu i bɛ kɛ jamana b'a kumaniya dugudenw ma mais jamana an yɛrɛ tɛ yan ne b'a dɔn ko n kan ka wari sɔrɔla wo dɔ kɔnɔ yan fɛ n bɛ taa n'a ye de o u bɛ sira fara n'a ye n bɛ sira fara n'a ye de o a région caman bɛ kule la bi dɛ Segu ni Moti ni San olu kɔni min ɲini ka na baara yɛrɛ bila ka dugu yɛrɛ bila pewu Segu yɛrɛ ta ka jugu a bɛɛ ye bi mais c'est ça Segu procureur bɔra ko ni maa min minɛn'a la ko 100 000 k'i b'o de sara nin bɛ yɔrɔ min na n bɛ min f'i ɲɛna jamana nin fɔ an bɛɛ lajɛlen ka dan kɔnɔ k'a fɔ ko foyi tɛ ni Mali tɛ i ye tabusi o i ye nabusi o i ye maliyɛn jeli b'i la o jala k'a fɔ foyi tɛ ni faso nin tɛ gɛlɛya tɛ foyi ɲa ka fɔ mobili mɛnna sira kunna a ma na o de kosɔn wa nin mangela bi ko an bɛna dɔ fara fɛnw kan k'a di mɔgɔ ma o tɛ fasoden ɲumanya ye k'a fɔ carburant de tɛ ka sɔrɔ bi ko an ye mini min sɔrɔ ko wo dɔ bɛ yɔrɔ dɔ fɛ ko n'an tɛna ou bien n'an y'a dogo yɔrɔ la yen ko an bɛ fɛn sɔrɔ la o tɛ fasoden ɲumanya ye donc fɔ bɛɛ lajɛlen k'a bila ko degun min bɛ yen bi pour que jamana mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko wa ko an sɔnna don an ka jamana in an bɛɛ kan ka jija de ka nɔgɔya de kɛ ɲɔgɔn ye. Sori Badji est-ce que nin san laban in na ani nin kalo laban ni nin tile laban ninnu na
taji minnu bɛ ka don Mali kɔnɔ est-ce que o ɲɔgɔnna tun bɛ don kɔrɔlen waati min yɛrɛ la gɛlɛya tun tɛ yen siraba binta gɛlɛtigɛ aw tun bɛ taa aw sagona ka na aw don wala est-ce que ni ɲɔgɔnna tun bɛ don. bon an tɛ se k'a fɔ ɲɔgɔnna tun tɛ don parce que o waati fɛnɛ sira i b'a dɔn rotation position tɛ kelen ye Kɛɲɛba bɛ don Kayi bɛ don Segu bɛ don Sikaso bɛ don Kajana bɛ don o waati la ni tajitigi y'i ka taji dédouanement kɛ k'a fɛnw kɛ dɔrɔn ni i natɔla a ka di ye i b'a jigin yɔrɔ min ka di ye n'a ye diya y'a jigin Segu n'a ye diya y'a jigin Sikaso n'a ye diya y'a jigin Bamakɔ yan bon bita dun t'o ye bita a bɛ na bakun fɔ Bamakɔ yan fɔlɔ Bamakɔ ta bɛ bɔ la fɔlɔ min kan ka taa Segu bɛ taa parce que n'i y'a jate minɛ sira min kan ka bɔ Lomé ka na don Kucala fɛ i bɛ taa sɔrɔ o mɔbiliw tɛ ka taa bilen kuri datugulen don voilà u bɛ ka tɛmɛ Hɛrɛma kɔnɔ fɛ ka na fɔ Bamakɔ yan donc o bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔ ye mais o si tɛ problème ye problème ye min ye mun bɛ na n'a ye olu bɛ ka kɛ u sago de ye o de ye tiɲɛ ye voilà parce que i kan ka fɛn min sɔrɔ bi n'i y'a bila bi ka sinikɛnɛ kɛ yarɔ antanya bɛ kɛ mɔgɔw la tarde donc ça c'est un manque à gagner so n'a nana bi n'i y'a di bi sinikɛnɛ ta mana n'a sɔrɔ bida tun tɛmɛna i b'a ye a bɛ dɔ bɔ ko ninnu na aw yɛrɛ bɛ caman ɲɛdɔn ko in na Sinakɔr kɔnɔna na aw ye fɛɛrɛ jumɛn sigi yaasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya taji bɛ se ka sɔrɔ teliya la an ka siraw bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ an kɔni bɛ ka décourager ka taa de parce que hadamaden baara ye fɛn dɔ ye n'i bɛ baara kɛ n'a tɛ dɔn i b'a ye a b'i fari non mais a tɛ ka dɔn parce que an bɛ ka chauffeur bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ani sɔrɔsiw ka fɛn bɛɛ kɛ mais an b'a ɲɛ b'a la waati bɛɛ n'i yɛrɛ nana ka na ye mɔgɔ bɛ ka ara minɛ tile nin kɔrɔ la tugun i yɛrɛ bɛ sin dɔ ka décourager e bɛ su ban baara la e bɛ tilefan baara la pour que jamana ka lafiya mais o bɛɛ n'a ta ko o ko tɛ ka ɲɛnabɔ donc a bɛ mɔgɔ décourager a bɛ jigin an kɔnɔ. aw ma hakili la jagabɔ k'a ka Sinakɔr la ka fɛɛrɛ dɔ fɔ gouvernement ye parce que aw fana b'u nɔfɛ aw n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon bɛ se ka ban cogo min na. an kɔni bɛ an ka fɛɛrɛw sigi sen kan mais an ka préoccupation fɔlɔ yɛrɛ ye min ye o de ye sirako nin fɔlɔ ye. parce que sira bɛ yɔrɔ min na n'a tora an tɔgɔ la an laban bɛ sɔn ka baara jɔ mais ni taa yɔrɔ tɛ an bɛ taa min a tɛ se k'a ta kɔni nka a tɛna se k'a ta a tɛ se ka boli an bɛ boli cogo di an bɛ taa min fo ka fɛɛrɛ kɛ ka nin sira ninnu de se que fo an ka ɲɔgɔn lajɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ lajɛ ka tiɲɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ma ban baara ma mais ni sira tɛ an b'a kɛ to diɲɛ don o don mobili bɛ ka ben mɔgɔw bɛ ka sa mɔgɔw bɛ ka bana an bɛ maɲumako min kɛ bi na ka ni doni ala kelen pe de b'a dɔn Mali chauffeur bɛ fo dɛ kasu Mali chauffeur bɛ fo a kari borila aw ni kɔti kɔrɔ mɛnɛ ko ten wallahi kari borila fara moliba borila kan bi na bɛɛ bɛ fo kana kari ninnu lajɛ ta k'u bɛ taa kana dɛ ninnu ni maɲumako de bɛ ɲɔgɔn na sira yɛrɛ n bɛ min yɛrɛ tɛmɛna Jijeni ka ban c'est fini n ko Jijeni ka jan fo Kolokani ka bɔ Kolokani yɛrɛ ka ti tigɛ da Jijeni kan o yɛrɛ ye fɛn dɔ ye tugun sira tiɲɛnen don an yɛrɛ bɛ bɔ yen tuma min na o mɛnna dɔɔni nka a y'a sɔrɔ sira kɔni mais min fɛnɛ i bɛ hali goudron morceau ye ta ye a bɛɛ ye tigɛ de ye mais mun na an t'olu kumaw fɔ olu kan ka dilan minɛ n'a tɛ dilan an bɛ taa min n'i tɛ se ka an bɛ péage ta péage bɛ ta sira tɛ yen mais péage bɛ ka taa an ma deli ka fɔ mɔgɔ si ye k'i kana péage ta ka sɔrɔ goudron tɛ yen mais o tuma na fɛ ne tɛ ka foyi faamu ne m'a dɔn est ce que Mali kɔnɔ yan est ce que yɔrɔ dɔ de bɛ yen ministère dɔ de bɛ yen est ce que an ka ministère ninnu kɔnɔ ou bien fɛn est ce que sira dilan yɛrɛ okumu yɛrɛ bɛ an ka baara ninnu kɔnɔ a ka fɔ. a b'a kɔnɔ dɛ hali bi sira ko kuma fɔra conseil de ministre la bi o. alors ne bɛ n b'a mun fɔ sira bɛ se ka taa tiɲɛ cogo di san joli depuis goudron bɛ sɔgɔ. donc n'i bɔra Kayi ka taa se Sandare de ka jan o Sandare ka jan yɛrɛ. o ye dɔɔni dilan ka bɔ Sɛgɛla ka na Jɛfɛla na o y'o dilan dɔɔni o ka fisa dɔɔni o. o y'o kɛ goudron fɔ o nana machine ninnu jeni yɔrɔ mun na sinon o yɔrɔ ninnu tun dilannen don mais yanni sira ka cɛ anw b'a ye an bɛ taa jamana caman na ni dingɛ bolo ka goudron dɔrɔn i tɛmɛtɔ i segintɔ i bɛna sɔrɔ i y'a datugu mais anw ka jamana kɔnɔ dingɛ de bɛ bɔ goudron na k'a sɔgɔ tile dama na i bɛ taa mɔgɔ dɔ ye tuma dɔ la o bɛ mɔgɔ dɔw ta bɛnni b'u bolo pelle b'u bolo o bɛ taa goudron de ta ka kɛ dingɛ kɔnɔ mɔbilibaw de bɛna tɛmɛ o kan k'olu repasser olu yɛrɛ t'a digi k'a mun digi e ma ye n'i bɛ yɛlɛ k'a bɛɛ bɛ kɛ gugugugugugugu a b'i balancer fan bɛɛ fɛ wa nin ye mun ko sugu ye
donc baraka da ɲɛdɔn baw ma sa quoi baraka da ɲɛdɔn baw ma minnu b'a dɔn b'a kɛ a ka se ka kɛ ka ɲɛ yasa a ka se ka boli Sulubajɛ an b'a dɔn k'a fɔ chauffeur caman tulo b'i la su in na aw ka waati laban bɔli ninnu na tiɲɛ don a y'aw ka laɲiniw caman kɛ nka aw kun y'a yira fana k'a fɔ ko gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'aw bolo n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ mankan in ni ko in taabolo de y'a to n'a y'o bila kɛrɛfɛ sinon ni gouvernement kun kan ka kuma aw ka hakɛ dɔw kan a kow bɛ cogo di nin waati in na wa o kumaw bɛ ka kɛ o n y'o de f'i ɲɛna o gafe min bɛ yen o kumaw bɛ ka kɛ i b'a dɔn ni fɛn min fɔ waati ma se a tɛ fɔ fɔlɔ ni mɔgɔ y'i wele parce que an taara CCB la an ye kumaw sigi ɲɔgɔn kan an ye laɲini caman kɛ bon a baaraw bɛ ka kɛ hali kɔsan na k'an to Kajana o taara réunion dɔ la a baaraw bɛ ka kɛ donc an b'a to i b'a dɔn gouvernement sariya ye fɛn dɔ ye fɛnɛ a tali ma nɔgɔ a bɛ taa n'a ye dɔɔnin mais n'a tala kɔni bɛɛ bɛ lafiya. ayiwa dɔw ko n k'i ɲininka ko aw yɛrɛ b'a fɛ Mali transport ka labɛn cogo di a kan ka sigi sen kan cogo di yaasa aw chauffeur aw ka lafiya sɔrɔ mobili fana ka mɛn sen na min ye jamanadenw ye olu ka wasa sɔrɔ parce que k'o ye siniɲɛsigi kow ye hakilijagabɔ kan ka kɛ o la aw fana ka tɔn kɔnɔna na syndicat kɔnɔna na. ouais an bɛ nin fɛn ninnu caman fɔ o Kasum problème ye min ye pour que transport yɛrɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ i b'a dɔn fɔlɔ la Mali kɔnɔ n'i ye transporteur ye i ye transporteur ye n'i ye commerçant ye i ye commerçant ye n'i ye opérateur ye i ye opérateur de ye baara ka di a tigiw ma i m'a faamu dontigi ka kɛ yen siraw ka dilan mɔgɔw ka bila u ka condition kɔnɔ parce que e bɛna wari sɔrɔ sisan e y'i ka opérateur ye e bɛ taa mobili 100 san ou bien mobili 200 san k'i yɛrɛ ka doniw ta ne min ye mobili 1 san ne bɛ doni jumɛn ta a donc ne bɔra opérateur la n kɛra transporteur fana ye mais bi n'i y'o jateminɛ n'i ye fɛn fɛn ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a ta y'a ka doni a ta y'a ka mobili ye a ta y'a ka doni a ta y'a ka mobili ye mobili kelen kelentigi bɛɛ ma tunu sa wa olu bɛ tunu ne bɛ se ka mobili 10 san ka taa kɛ transport ye mais ne bɛ taa mobili 10 san ne bɛ taa jɔn ka doni ta wari dun tɛ ne kun donitigi ni a ka doni n'a ka mobili de bɛ baara la an b'a kɛ cogo di o yɔrɔ ninnu kan k'a lajɛ bon Mali problème fanba yɛrɛ transport yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ an k'o bɛɛ to ne y'o de fɔ n ko sira Kasum kɔngɔ fɛn fɛn banna sira ne ko an ka jamana donda ninnu na sira jumɛn de ka ɲi ka bɔ o dugu dɔ la ka na Bamakɔ yan sira jumɛn ka ɲi bi ni aw yɛrɛ bɛ boli a kan a b'a fɔ alihamudulilayi fo n'i y'a kɛ Segu ni Buguni ye sa kɛ Segu ni Buguni Buguni ka fisa dɔɔni o ka bɔ Buguni ka na Bamakɔ o ka fisa awɔ ka bɔ Segu ka na Bamakɔ o fana ka fisa dɔɔni n'o bɔra la a tɔ foyi tɛ yen bilen Kulukoro dun Kulukoro o tɛ yɔrɔ jan ko ye o Kulukoro bɛ n'a fɔ n bɛ taa na san ka na de n'anw ka jamana de la n'i ye jamana bɛɛ bori ka ban pewu n'i b'a fɔ mɔgɔ b'a fɔ k'i faso labila n'i b'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ b'a fɔ non k'a taa faso fɛ de k'a bɛ k'a fɔ non faso fɛ tɛ o sira de tɛ yen an bɛ an faso fɛ mais n'an ye fɛn dɔ ye jamana tɔɔrɔ n'a t'an faso kɔnɔ fana b'an tɔɔrɔ parce que an tɛ fɛ fana ko ko mɔgɔ ka jamana fana ka fisa n'an ka jamana ye e bɛ anw bɛ mobili bori yan kirikara i n'a fɔ n'an donna Côte d'Ivoire territoire kan ka ban an bɛ se k'a fɔ ko alihamudulilayi o y'aw lafiyalen an bɛ mobili bori yan kirikara n'an donna Sénégal territoire kan an b'a fɔ ko alihamudulilayi an bɛ mobili bori gɛlɛya kɔnɔ n'an donna Burkina territoire kan an b'a fɔ alihamudulilayi o tuma n'a fɛ an ka jamana o tuma mun de bɛ yen f'u ka sirako lajɛ sa mais tɔw bɛ ka autoroute dilan anw ka sirani kelen tɛ se la k'a dilan mun bɛ yen n'i y'o kuma fɔ dɔw b'a miiri k'a fɔ i ye jamana non a bɛ fɔ de an kɛlɛyalen don tɔw la sa fo k'an ka wuli ka jɔ de k'an cɛ c'est ça k'u ta ɲɔgɔnna kɛ fo ka tɛmɛ u la mais mun b'a to siraw fana tɛmɛ a fɔ ko doni caman bɛ kɛ siraba kɔnɔ wagati la Mali ne kun ko ka mɔbiliw tigɛ o ko bɛ cogo di bi wa mobili tigɛ an sɔnna mobili tigɛli ma o an yɛrɛ y'u dɛmɛ k'a fɔ ko ka mobiliw tigɛ o Kasum mais mobili tigɛli nin tɛ wari n'a dila ko ka baara min kɛ o ka kɛ i b'a fɔ ma o tuma an bɛ taa jamana min kɔnɔ an t'a pɔrɔba ninnu ta ka bɔ jamana de kɔnɔ ka na yan a tɛ taa olu ka pɔrɔ la wa mun n'olu ka sira ma kari donc an ka sira de dilan cogo ma an ka sira dilan cogo ma sira bɛ dilan dɔrɔn hali ni sira kura yɛrɛ dilanna k'a ban ni samiyaji fɔlɔ nana i bɛ ka bɔrɔ a kan e min bɛ k'i ka mobili bɔrɔ a kan i ɲɛ bɛ bɔgɔji bilenman de bɛ ka seri ka k'i ka mobili kan mais goudron kan ka dilan de o épaisseur de bɛ a bɛ d'a ma an bɛ goudron minnu fana dilan an bɛ wari minnu fɔ o wariw tɛ don a la goudron tɛ k'an sago ye a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ karina ka ntɛnɛn sɔrɔ bon n'i ye ne ɲininka kɔni ne b'a fɔ k'o de don parce que o goudron tɛ se ka dilan du jour au lendemain ka tiɲɛ nin cogo la e tɛ se ka foyi dilan k'a fɔ ko san 10 baara de kelen filɛ nin ye k'o ka tiɲɛ san kelen
o bɛ ɲɛ cogo di awa Sulbaja an ka waati bɛ kana se a kun ka d'an ye n'an ye nɛgɛjurutigiw sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ caman kun ye laɲini kɛ nka maa caman bɛ yen olu bɛ ka message de ci ka na an ma caman dun jaabira ka ban fana halisa mɔgɔw da bɛ ka ɲininkali min na kosɛbɛ o ye gasoil ko de ye ko yɛlɛma aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko aw bɛ ka na ni citerne mun ye k'a gasoil tɛ se Bamakɔ yan wa aw chauffeur ne tɛ se k'a fɔ ko gasoil tɛ se yan gasoil bɛɛ bɛ se yan a tɛ se yan cogo di a bɛ se yan sukaro bɛ taa n'a ye min parce que mɔgɔw ma min faamu mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ k'a fɔ ko sukaro bɛ ka yurugu kɛ chauffeur ta tɛ mobili ye koyi chauffeur sago t'a yɛrɛ la koyi chauffeur bɛ baara kɛ mɔgɔ dɔ de bolo fo ka taa n'a ye yɔrɔ fo ka faamu n'i ka patron ko ko i jɔ yan fɛ ou bien taa n'a ye yan fɛ e ye baarakɛla ye i bɛ taa n'a ye de e ta tɛ o e tɛ se ka taa fɔ patron ma ko i tɛ taa e bɛ se k'a fɔ ɲɛna ko i tɛ taa e bɛ mun dɔn a la e y'ale ka ciden de ye e ciden de ye e ye baarakɛla de ye o e dan ye ka taa Abidjan ka na n'a ye Bamakɔ n'u ko fana ko bɔ n'a ye Bamakɔ ka taa n'a ye Kulukɔrɔ i bɛ taa n'a ye n'u ko bɔ n'a ye Bamakɔ ka taa a bɔn dingɛ kɔnɔ yan fɛ i bɛ taa bɔn yen de donc e sagona tɛ taji di cogo n'a fɛn ko cogo ayi e ka foyi t'o la e ta tɛ o donc aw tɛ se ka don yuruguyurugu la an bɛ don mun yurugu an bɛ mun dɔn a yuruguyurugu la ni diɲɛ don o don sɔrɔ fɛn fɛn ye tulonkɛ diɲɛ don o don ka mɔgɔ ka citerne ta ka taa n'a ye kɛrɛfɛ ko a bɛ taa i jɔ hali kɛrɛfɛ gansan i y'a faamu wa k'a sɔrɔ patron ma bɔ a kalama o yɔrɔ kɛ polisiw b'a minɛ i b'a mɛn ko chauffeur dɔ tun bɛ fɛ ka citerne suɲɛ polisiw bɛ t'i minɛ mais an b'a ye Bamakɔ yan wa citerne vide na k'a vide yan ka t'i jɔ k'a b'a ka gasoil jigin bin essence ka taa kɛlɛ kɔrɔ ka taa ka na k'a b'a jigin ko ka taa n'a ye so kɔnɔ o nana minɛ delili kɛ k'u bila ni citerne donni jigin ka ban pewu an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko k'a purger i bɛ vanne ninnu dayɛlɛ moyens b'a kɔnɔ peut-être olu k'a bɔ parce que n'i m'olu bɔ fɛnɛ n'i sera dépôt kɔnɔ ni i ko ko n'u ko ko i ka vanne fɛngɛ ta k'a lajɛ ni fɛn t'a n'a bɔnna dépôt kɔnɔ o b'i gɛn ka bɔ kɛnɛma k'i ka taa bɔ o b'i gɛn ka bɔ n'i ma sɔn k'i tɛ chargement yɛrɛ sɔrɔ o min filɛ nin ye dɛ ni chauffeur ni parantiw bɛ na dɔrɔn ka to ka boîtine ta dɔrɔn k'olu kɛ tan fɛnɛ n k'o bɛ t'olu minɛ k'o minɛna gasoil bɔ la ka sɔrɔ citerne lankolon don aw ka bidon ko bɛ cogo di a fɔra k'aw bɛ na ni bidon ye bon ne y'o de fɔ n ko chauffeur ka bidon ko tɛ se ka dabila an bɛ baara kɛ ni bidon ye fo sariya ka dɔn fana ko an bɛ baara kɛ ni bidon ye an bɛ gasoil yɛlɛma bidon na ni réservoir fala an bɛ bidon dɔw fa a k'an ka bidon na k'a sigi n'an borila k'a se yɔrɔ la an b'a yɛlɛma wa an fana b'a yira bɛɛ lajɛlen fana na an tɛ taa Abidjan gasoil ko gɛlɛn min bɛ anw chauffeur ka taa Abidjan ka taa gasoil ka bɔ o yɔrɔ la yen ka na ko an tɛ se ka na ni essence bidon 2 ye ko k'o bila an ka moto kan ka taa so kɔnɔ fana an tɛna jɛn n'o ye o tɛ se ka kɛ o e bɛ o min fɔ a tɛ ka sɔrɔ essence na ko k'a ran kɛ chauffeur kɛ mana na ka t'i da so kɔnɔ e ko wa k'o tigi ka bɔ jatu la ou bien o tigi ka bɔ sɛbɛnni kɔrɔ ko ka na mobili ta ko ka taa doni jigin yan fɛ a ka moto bɛ essence t'a kɔnɔ e dun bɛ ka doni ka na n'a ye mais o bɛ ɲɛ cogo di aw ni ɲɛmaaw bɛnn'o kan kɔni ne delila k'a fɔ madame le ministre ɲɛna k'aw ka bidon kana minɛ an ka bidon tɛ minɛ parce que a wagati a kuma ganna dɛ Sulbajɛ an ka baara don an ka bidon tɛ minɛ dɛ an tɛ taa feere ne kɔni b'a fɔ ni mɔgɔ min minɛna i ye chauffeur i minɛna i bɛ ka carburant feere n ta t'o la mais chauffeur kɛ ka na ka bɔ voyage la a ka essence bidon 2 b'a bolo ou bien voiture dɔ b'a bolo gasoil bidon 2 b'a bolo n bɛ taa yɛlɛma kɔnɔ ko f'i k'o minɛ n'o m'o dabila a laban an fana bɛ sɔn k'an ɲin bɔ a la dɛ a hakili a ye ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ la o an kɔni y'a f'u ye bon an ye dɔ fana mɛn tiɲɛ don waati sera ka fala i na hakɛ to an ye o ye kariw minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔw ta i n'a fɔ sisan misali don Sumatra ou bien Bɛnkɛ ou bien Jara u taatɔ bi an ka jamana kɔnɔna na taji tɛ yen u bɛ mun ta ka bila u kun k'o bɛ minɛ u la fana bon n'i y'a jate minɛ sariya bɛ fɛn bɛɛ la o papier bɛ dɔw bolo a la dɛ bon ni papier bɛ min bolo maa k'o tigi minɛ o parce que sariya bɛ fɛn bɛɛ la parce que taji kari kɔnɔ a bɛ taa min taji man ka don kari kɔnɔ taji kari kɔnɔ a ka gɛlɛn dɔɔnin mɔgɔ de bɛ mɔbili u b'a fɔ ko n'olu taara voilà taji tɛ sɔrɔ yen ka sigi voilà bon sisan o bɛɛ bɛ ɲɛfɔ de gouverneur b'o dugu dɔw la commandant b'o dugu dɔw la i m'a fɔ ma a bɛ fɔ a tigi ka identifier dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ ko ouais vraiment a y'a ta a bɛ taa consommer de parce que bɛɛ de sɛbɛnnen don jamana nin kɔnɔ sisan bɛɛ sirannen don tiɲɛ na dɔ kana na bidon 5 san ka taa i trafiquer la ka t'o di mɔgɔ ninnu ma o fana ko parce que ko wari bɛ sɔrɔ a la o fana jɔrɔna b'a ko la voilà an y'a mɛn fana ko aw tɔɲɔgɔn chauffeur minnu bɛ na ka bɔ an dafɛ jamanaw la k'u bɛ sɛgɛn an ka poste la o bɛ sɔrɔ mun fɛ kaso nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ
n'o de fɔ n ko sariya n'a taara bɛɛ ka baara kɛ n'a ye i b'a dɔn an bɛ génération min kɔnɔ bi n'i ye ne ɲininka ne b'a miiri k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i donna baara la bi i tɛ baara yɛrɛ fɛ mais i bɛ baara kɔnɔna de fɛ tɔnɔ min bɛ sɔrɔ a jɔyɔrɔ la i b'o de fɛ sinon an ma se o la o n'i tiri jɔ mɔgɔ dɔ ma ko n'a fɔra ko wa ko peut-être que wa ko infraction ka fɛngɛ e yɛrɛ ka jamana kɔnɔ sira tɛ yen fɔlɔ n'i ko ko i bɛ taa fɔ mɔgɔ dɔ ma ko pine kɛrɛ gɔlola ou bien ko o taara cun dingɛ kɔnɔ o nana ka na se e ma ko nɛgɛ o ka sasi gɔlɔlen don ou bien ko o ka fe dɔ bɛ yen ko feere gabari dɔ tɛ k'a minɛ ou bien ko wa k'o ka fɛn feu rouge dɔ karilen don k'i bɛ to olu bɛɛ sɛbɛn parce que infraction prix yɛlɛlen don e dun b'a dɔn n'i ko mɔgɔ ma ko a ka 37500 sara fɛn na mobili infraction dɔw la ten ou bien ko fɛn dɔ ten i b'a dɔn kɔni i kɔni y'a tigi bila kɔni k'i ni deli ka na peut-être 2000 bien 1000 d'i ma o cɛ nkalon ne bɛ se ka 7000 bɔ min k'o d'i ma ye ne mana mobilitigi yɛrɛ wele a b'a fɔ ne ko ne taara faamaw dɔgɔya ko ne tɛ maɲina ne ka baara b'a da fɛ ne b'o kɛ cogo di sisan mobilitigi b'o fɔ fana fɔ aw ma mobilitigi b'o f'i ma kɛ aw ko wari ni min b'i bolo e tɛ se k'i débrouiller ka taa ni o ye i ni mɔgɔw ka bɛn a la wa frais de route donc jago de mɔgɔw bɛ o yɔrɔ ninnu fɔ a kana kɛ parce que kɔsa in na an balima dɔ nana ka bɔ Burkina ne yɛrɛ tun y'a kumakan tɛmɛ a kumana an ka mɔgɔw kan vraiment fo ka ne yɛrɛ jatigɛ a ko k'a daminɛ Segu ka bɔ Kucala ka na Segu ka se Bamakɔ yan yɔrɔ tɛ yen ale ma 1000 sara yɔrɔ min oui a bɛ kɛ wa a bɛ se ka kɛ ko foyi tɛ yen min dafalen t'a ka papier la dɛ voilà k'a ka papier bɛɛ dafalen ko ali yan syndicat a y'olu wele olu ko ko tiɲɛna ko n'o don k'a k'a sara ka tɛmɛ pour que a kana problème sɔrɔ bon tuma o syndicat tɔgɔ fɔ parce que ne b'a dɔn n'i ye Sinakɔr wele nin ko sugu na ale b'a sen fɔ a dan de a b'o syndicat tɔgɔ de fɔ parce que mɔgɔ si tɛ yen i b'an wele nin problème na ko an t'a ɲɛɲini k'a dɔn fɛn min don wa an bɛ yɔrɔ min na bi fɛnɛ n b'a dɔn k'a daminɛ gendarmerie la ka na bila polisiw la n b'a dɔn an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye fɛn fɛn f'u ye fɛnɛ o fɛnɛ b'an lamɛn u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ fɛnɛ bɛ fɛn caman f'u ye mais mɔgɔninfin ko n'i y'i ci ko i ka se i yɛrɛ cicogo la donc ni i b'a dɔn dɔw yɛrɛ de bɛ yen n y'o de fɔ hali carburant gɛlɛya min fɛnɛ n m'o de f'i ɲɛna wa ni maa min tɛ ka jamana lajɛ f'a bɛ k'a yɛrɛ lajɛ donc i bɛ degun de ta k'a lase mɔgɔw ma o sinon an ma se o la o mobili cahier ka ɲi moi je pense que a tɔ ninnu ye divers de ye o an bɛ yɔrɔ min na mobili cahier ko de ye problème parce que olu de bɛ wari de don an ka trésor kun visite ni vignette ninnu ni assurance ninnu ni ka transport ninnu n'a tɔw fɛngɛ ninnu o de b'a don mais min tɔ ye mobili yɛrɛ ka rétroviseur ci la dɛ fɛngɛ ma mɛn o ye i yɛrɛ mɔgɔninfin yɛrɛbakun de ye o i ma ceinture don i yɛrɛbakun de ye o olu fɛn ninnu dɔ bɛ se ka lajɛ hakili la k'olu dɔw toléré polisiw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ b'a fɔ an ɲɛna gendarmew ka ɲɛmɔgɔ b'a fɔ an ɲɛna ko les infractions apparentes i sigilen jaabi bɛ infraction min ye n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase a tigilamɔgɔ ani maa wɛrɛ ma olu de ka gɛlɛn olu de ka gɛlɛn mais n'o bɔra o cadrage kɔnɔ bɛɛ bɛ ka fɛn de ɲini bi donc baara bɛ kɛ dɔ ka ɲɛkumu de kan o ayiwa an ye dɔ kɛ baabu la an b'a dɔn k'a fɔ Solibajɛ e sɔrɔ man nɔgɔ parce que e ka voyage ka ca min ye Musa fana ye kuma ka gɛlɛn ale ma grand bɛ n terikɛ a tunnen don kɛlɛ kɔnɔ n t'a dɔn a bɛ jamana fa min na fɔlɔ a bɛ Sikaso an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ sabula an ka wagati ale banna pewu voilà bon kumakuncɛ kuma bɛ ne fɛ ne kɔni b'a ɲini jamana opérateur fɛ taji bɛna di mɔgɔw ma o ka hinɛ o ka lajɛ ni degun bɛ yɔrɔ la ka kuma gouvernement fɛ ɲɔgɔn fɛ o ka degun wuli ka bɔ yen gouvernement fɛnɛ k'a lajɛ fɛnɛ a ka mesure dɔw ta pour que nin ko ninnu fɛnɛ ka ban k'a ɲini opérateur fɛnɛ fɛ an si tɛ ni chauffeur ninnu bi ni carasso chauffeur bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'a ka prime de récompense dɔ di a ka chauffeur ma k'u ni la nisɔndiya pour que an ka se ka baara nin kɛ an mun yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ ka taa nin mission na i m'a ye nin bɛ ne ka parce que n'i bɛ fɛn fɔ n'i m'a yira mɔgɔw la o b'a fɔ ko a ma kɛ i y'a ye siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ a bɛɛ signalen filɛ a kɔ n'a ɲɛw la a bɛɛ filɛ i y'a faamu nin bɛɛ tampon ye nin kan a kɛra jeli Dawuda Danbɛlɛ ka tampon ko ye sa dɛ i y'a ye nin bɛɛ o de ye donc an ma taa yɔrɔ la an kun fɛ
En mettant mission maintenant, c'est des missions très spécifiées. Car donc, il a posé une forme bizarre dans la police. En mettant gouverneur fait Bouni, à cadre de cabinet, Beba signé. En mettant Colonjaba, donc à fond, Antemena, commissariat Colonjaba, Antemena, Kajana, commandant Badoko, Annana, chef de bureau de la douane, Amou Faux. Et puis, il y en a qui ont fini. C'est la salle à Bokmagono. Mais il faudra, il soit sous Kosebe. Armée. N'a soit sous Chestiri Bayere, oye chef de bureau mbe Kajana. Ama se toko fola sa, mais chef de bureau Kajana kaba. Anaka maou. Kou fo koso be Chestiri mina. Anye téléphone à douandou yemene. Voilà, parce que moli mana do toko. Ni chef de bureau ni naka maou. Datu ye sunoko tu ye. Amana ke toko ni molu mbe fengedro ku labo ku blakana. Ubekelo no ku ka bara ba mani wakati na. Ublu koni keme ku. A problème e Bamako de yansao. Donc problème qu'on y a problème est Bamako de. Donc ga kuma je kuma na de ni sinon wati laba na capitaine do tumambule ko capitaine Abu Kamara chena tali chenera barakela nyebina ni ma wa maula fiala baraw kela surasi fen be kajina ba bela jelen fo ka doyen bela jelen fo ka gendarmerie kolonjema commissariat ko pefo mais ka nyini moltiku fetu mu ma koflo ka sovorola o ka kofle sovorola de gumbe de wa sira ko yi ka ɲini an ka minisimuso fɛ a ka lajɛ jamana tigi fana a ka lajɛ fana o ka sigi sira ma sinon an bɛ jɔ dɛ awɔ ayiwa Sulbaja an b'i fo Sulemani Kumare Sulbaja a bɛ dɔn o de la kosɛbɛ Sinacor secrétaire général adjoint ale de nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka chauffeur bɛɛ lajɛlen fo Mali chauffeur bɛɛ minnu bɛ siraw kan Bamakɔ kɔnɔna ni Mali kɔnɔna na ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ taa ni ka segin kɛ k'u bɛɛ fo cɛsiri ni timinandiya la don o don baara kɛ ko ɲuman a bɛ se ka kɛ cogo min na bi u bɛ fo wolomasiri tabaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ polisiw la gendarme eaux et forêts ka taa se gariw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ taajiko in na k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn ɲɛmaaw minnu bɛ Bamakɔ yan o fana ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan yaasa taji a bɛ se ka don a donyɔrɔ la cogo min na jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka laɲini y'o ye i ye kuma min fɔ anw yɛrɛ bɛ segin o kan n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna doniba tala tɛ ɲuman de bɛ sɔrɔ i la ɲuman sira fo sira de ka dilan ka ɲɛ an ka jura dɔ bɛ Sénégal tɛna n'a tɔgɔ fɔ a ko ɲinan samiya ale ka mobili kelen tɛ bila sira kan ka na parce que ale ka mobili minnu yɛrɛ bloqué len don fɔlɔ n'olu ma se ka yan sɔrɔ n'olu donna samiya kɔni mana jigin ɲinan ale ka mobili bɛ to Bamakɔ yan u tɛ segin ka taa tuguni donc an bɛ dugawu kɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ sira ninnu bɛ se ka lalaga cogo min yɔrɔ minnu bɛ se ka bila ɲɔgɔn na joona u k'olu kɛ yanni samiya ji ka bin yaasa mobiliw kana na jɔ sabula ni mobiliw jɔra balo sɔngɔ bɛ gɛlɛ fɛn bɛ sɔngɔ bɛ gɛlɛ jamana ka se ka na o ko kun kuma tɛ degun bɛ ka fara degun kan nin waati na an b'o hakilina ɲuman ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ Falaye Keyita tun bɛ ani Keba Jalo ne yɛrɛ Sulbaja k'i fo k'i waleɲuman dɔn Sinacor Musa Bagayogo secrétaire général k'an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme.